Tunga Lafiya ka san 2024 programme e maa min bɛ yen nɔ ko terrain t'i bolo, terrain bɛ Tunga Lafiya bolo Banankɔrɔninkaw fɛ yen nɔ. Terrain in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye 15 sur 20. I bɛ se k'a dɔgɔdɔgɔnin sara kalo o kalo euro wari 573, awɔ euro wari 573 fo san kelen o kɔnɔna la, walima euro wari 380 kalo 18 kɔnɔna la. Terrain yɛrɛ musaka ye sefa wari 4,1 million ye. N'i tilala terrain sarali la, terrain papier ale bɛ kɛ i ta ye. E maa min fana bɛ yen nɔ ko terrain b'i bolo, i bɛ fɛ k'a jɔ, a musaka bɛɛ t'i bolo yɔrɔnin kelen, i bɛ se k'i sen don Tunga Lafiya ka tɔn na, ni o ye pari ye, n'o ye sojɔ tɔn ye. O tuma la san 2024 tɔgɔ sɛbɛn olu daminɛna. Villa simple ale ye 26 million ye, a tɔn wari ye euro wari 580 ye. Étage duplex ale ye 42 million ye, a tɔn wari ye euro wari 780 ye. N'i bɛ fɛ ka i tɔgɔ sɛbɛn, aw wele an ka nɛgɛjuru sira la. E maa min fana bɛ yen nɔ ko appartement ka di ye, Tunga Lafiya bɛna appartement kɛ Banankɔrɔninkaw fɛ yen nɔ. Appartement sɔngɔ ye 24 million ye. I bɛ se k'ale fana dɔgɔdɔgɔnin sara euro wari 720 fo san 4 o kɔnɔna la, awɔ san 4. Tunga Lafiya nana tungarankew olu lafiyali kama. O tuma la an ka nɛgɛjuru sira a y'o banba 00223 72 18 42 47 walima 00336 41 94 03 80. Tunga Lafiya ka laɲini ye fɛn min ye, maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan, u bɛɛ ka se ka so kelen kelen sɔrɔ ba Maliba ale kɔnɔna la. Bi ye tarata ye, octobre kalo tile 24 san 2023. Aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔsira kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la. Kunnafoni min dabɔ sigi k'an makɔnɔ tɛnɛn fo ka taga se juma ma, nin y'o waati seli ye, a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ la bi, casque bleu ale bɔra Aguelhok kan o kɔnɔna la, min ni MINUSMA kɔni bɛ k'a ka minɛnw dalajɛ ka bɔ anw ka jamana o kɔnɔna la. An ka jamana marabagaw ka kunnafoniya o kɔnɔna la, MINUSMA maaw y'a jira k'a fɔ ko hali n'o y'a sɔrɔ k'an ka jamana marabagaw kɔni ye bagabagali ta ni ka u sɛgɛrɛ, ko o bagabagali kɔni bɛ se ka dankari olu ka lakana o la. Kunnafoniya o kɔfɛ sa, u y'a jira k'a fɔ ko u ka casque bleu min ni ale tun bɛ Aguelhok, n'ale kɔni tun kan ka bɔ pankuru sira fɛ ni ka taga Tchad, ka kɛ ni yamaruya kɔni dilen tɛ MINUSMA ka pankuru ma ni ka pan, ni maa ninnu kɔni bɛna fara ɲɔgɔn kan duguma sira fɛ Tesalitikaw fɛ yen nɔ ni ka taa ka bɔ an ka jamana o kɔnɔna la. Burudamɛ minnu n'u olu bɛ ka u jɛɲɔgɔn ni ka olu sɔrɔ don, ni o ye Ima Agi ye, ale ni a maa tɔ n'o o ye Gatia ye, ninnu kɔni binkanni wale taara ka u sɛgɛrɛ maa marafɛntigi lakodɔnbali dɔw olu fɛ kunun tɛnɛ. A kɛra dugu min na sa, o de ye Alididiri ye. Alididiri ni Ansongo ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 7 o bɔɲɔgɔnko de don. Nin wagati in na, hakɛ kɔni ma fɔ a la maa minnu bɛ yen nɔ ni olu joginna ani maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɔnɛna u ni na. Nka seerew kɔni olu y'a yira k'a fɔ ko maa dɔw tanyana, maa dɔw fɛnɛ olu joginna a fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ. An ka finitigilakaw kɔni tulo dalen nin kan wagati min na, u wulila ni ka taa u ɲɛda binkanni wale in yɛrɛ kɔni o yɔrɔ kan. Nka nin wagati in na, kunnafoniya minnu ni o bɔra, a yirala k'a fɔ ko binkanni wale in kɔni kun ye fɛn min ye, o de ye bagan suɲɛ ye Ansongokaw olu fɛ yen nɔ. Dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko nin wagati in na, an ka finitigilakaw polisiw ka taga se garde nationale ni sapeur pompier ma, olu kɔni bɛna maaw ni ka olu ta kɛrɛnkɛrɛnnenya sa sifinnakaw ka u don fini o la. O baaraw yɛrɛ kɔni daminɛna kunun octobre kalo tile 23 san 2023, ni maaw bɛ ka taa ka t'u ka sɛbɛnfuraw ni ka olu bila. A yira k'a fɔ jamabaden de kɔni bɛ sɛbɛnfura in ale bila yɔrɔ la. Maa dɔw bɛ yen nɔ, olu ye gɛlɛya sɔrɔ u ka sɛbɛnfura bilali la, maa dɔw fana bɛ yen nɔ, olu ye nɔgɔya ni ka o sɔrɔ a la. Nka u y'a yira k'a fɔ walasa i ka sɛbɛnfura kɔni ale ka minɛ, maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ, olu bɛ ka si a yɔrɔ o la. Dɔw yɛrɛ kɔni fana bɛ yen, u bɛ tila k'olu lasegin n'u ka sɛbɛnfura ye k'a yira k'a fɔ ko u ka sɛbɛnfura kɔni u ma dafa. Dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen, olu bɛ kɛ depuis su nɛgɛ kanɲɛ 21 wagati fo ka taga dugu jɛ. Nin wagati in na, jajɛfɛrɛkaw fɛ yen nɔ, sɛnɛkɛlaw olu bɛ k'a yira k'a fɔ ko dugukolo kɔni o jalen don, kɛrɛnkɛrɛn sa olu minnu bɛ ka dugu jukɔrɔfɛnw ni ka o sɛnɛ, ni o dɔ ye tiga o ye. Ji kɔni o jɔlen don k'a sababuya kɛ u ka balofɛnw kɔni olu bɛ ka ja dugu jukɔrɔ. Sɛnɛkɛlaw ka fɔ la sa, ko olu kɔni bɛ ka Ala deli walasa sanjiba u kana ka se ka u ka balofɛn ninnu ka se ka kisi cogoya min na. Burem ale bɛ an ka jamana o kɔrɔ yan fanfɛla la hectare 10 bɔɲɔgɔnko ka taga se bagangɛnyɔrɔ olu ma tasuma kɔni donna u la ni ka o jeni. Dugulamaw ka fɔla sa ko tasuma in kɔni ale bɔra kungo kɔnɔna o de la tile 2 o kɔfɛ Gurumadaha fɛ yen nɔ. Gurumadaha ale bɛ taa bɔ sigida o la. Nin kɔni kɛra tiɲɛniba ye ni ka don dugulamaw olu kunna. Seerew olu y'a jira k'a fɔ ko Ala ni dugulamaw olu ka dɛmɛ na k'u kɔni sera ka tasuma in ni ka dansigi kɛ a la, a tiɲɛniwale o kana se ka bonya cogoya min na. Nka fɛn min kɔni kɛra tasuma in o sababu la maa ma se ka o dɔn fɔlɔ. Dugulamaw ka fɔla ko kura ko maa kɔni ma bɔnɛ a nin na. Walasa ka se ka sumaya bana ni ka o kɛlɛ cogoya min na, Tomiɲa dugu marabagaw kɔnɔ o kun ye olu jɔrɔnako ye. O de kɛra sababu ye sa octobre kalo tile 22 san 2023 u ye fara ɲɔgɔn kan ni ka o kɛ walasa ka se ka hakili falen falen kɛ fɛn min bɛ se ka dɔ bɔ sumaya bana o la cogoya min na. U ka kɛnɛyaso ni o ye CSRéf ye, o ɲɛma ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko walasa ka se ka sumaya bana ni ka dankari ale la, denmisɛn minnu bɛ yen nɔ ni olu si ye kalo 3 ye ka taga se san 5 ma ani muso kɔnɔmaw, ko ka pikiri de kɔni kɛ olu la ni o ye sumaya pikiri ye. Nin kuma falen falen kɔni kɛra u ka dugutigi ale ɲɛna ani fara ɲɔgɔn kan jɛkulu caman fana tun bɛ kɛnɛ o kɔnɔna la. Jumadon octobre kalo tile 20 san 2023, Gabriel Touré syndicat olu y'a jira k'a fɔ ko u tun bɛ grève min na, dan sigira o la. Grève min n'u y'a daminɛ kabini mai kalo tile 31 san 2023. Jome Kante ale y'a jira k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnyaw kɔni olu boloda la kabi octobre kalo tile 16 17 18 san 2023. Nin waati na u ye dansigi kɛ u ka baarabila o la. Rassemblement pour le Mali ni o ye RPM ye, Ala ma hinɛ na Ibrahim Boubacar Keita la ni ale tun ye o parti yɛrɛ ɲɛmaa ye. Mamadu Jarasuba ni ale ye Conseil national de transition maa dɔ tun ye, PCR fana tun don ni o ye waribontigi ye wasanbulon o kɔnɔna la kabi san 2013 ka na se san 2018 na. A kɔni ye baarabila ni ka o jira kunun octobre kalo tile 23 san 2023 k'a sababu kɛ a kan ka taa kiiritigilamaw olu ɲɛma. A jɛɲɔgɔn fila bɛ yen nɔ ni o dɔ ye wasanbulon ɲɛmaa kɔrɔ dɔ ye n'ale bɛ wele ko Isiyaka Sidibe ka taa se ale Mamadu Jarasuba yɛrɛ ma. Nin waati in na u kan ka taa kiiritigilamaw ka bolo kan. An bɛ taa ko kan kibaru la. États-Unis ye a ka dɛmɛ ni ka o tigɛ Gabon jamana la k'a sababuya kɛ k'u ye fanga dafiri kɛ utu kalo tile 30 san 2023. Fanga dafiri min ni a kɔnnen don olu ka jamana o kɔnɔna la, ni o kɔni kɛra sa olu bɛ u ka dɛmɛ ni ka o tigɛ o jamana o la. O de la sa u y'a jira k'a fɔ ko don o don ni jamana in kɔni ye fanga ni ka o segin so, u bɛ u ka dɛmɛ ni ka o lasegin u ma. Mali kunnafoni jabaranin lajɛbaw, aw tulo garisɛgɛ kɛra nin kunnafoni damadama de ye bi k'a da aw tulo kan. Tunga lafiya de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔmadonba ye. Nin wagati in na e maa min bɛ yen nɔ ko terrain b'i bolo, a musaka bɛɛ t'i bolo yɔrɔnin kelen ni k'a jɔ, i bɛ se k'i sen don Tunga lafiya ale ka tɔn na. San 2024 tɔgɔ sɛbɛn olu daminɛna ka ban. Villa simple miliyɔn 26, a tɔn wari ye 580 euros ye. Étage duplex miliyɔn 42, a tɔn wari ye 780 euros ye. Ni mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la sa, an ka nɛgɛjuru sira banba 72 18 42 47. Aw k'an bɛn don nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.